Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ yen o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04 bi ye tarata ye juin kalo tile 3 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya ko ni aw ka kunnafoni wagati selen bakuruba kunnafoniw na an ka fintigilakaw ye wulikajɔ min kɛ Tombouctou marabolo la an da bɛna don o la fo ka taga se commission nationale des droits de l'homme olu bɔra ka laseli min kɛ hadamadenya lafasali ko kan kɛnɛya nasira fɛ an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila kunun tɛnɛ juin kalo tile 2 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati la Bamanciwale tigilamɔgɔw y'a ɲini ka don an ka kan min tɔgɔ danin bɛ Cheikh Sidi Bekayi la ani Tombouctukaw ka pankuru jigi kɛnɛ la nka an ka fintigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye Bamanciwale tigilamɔgɔ ninnu u bolila ka taa wa an ka fintigilakaw sera ka u ka maa 14 ka olu de faga hani maa 31 ni o ye sikanamɔgɔw ye ka tɛgɛ kɛ o la o kɔfɛ u ye tɛgɛ kɛ bolimafɛnw ani kɛlɛkɛminɛn caman na état-major général des armées ye a jira ko a bɛ u fo u ka ni wulikajɔ in na k'a b'a dɔn u bɛ cɛsiri la wa fana ko a b'a ɲini u fɛ halisa u k'u jija o cɛsiri waleya ninnu na yaasa Bamanciwale tigilamɔgɔ ninnu dan bɛ se ka sigi u ka waleya juguw la an ka jamana kɔnɔna la. Hadamadenya lafasali tɔn jɛkulu ni o ye commission nationale des droits de l'homme ye nanzarakan na olu bɔra ka u ka jɔrɔnako jira kɛnɛya nasira fɛ waleya minnu bɛ ka ta ka banabagatɔw sɛgɛrɛ an ka kɛnɛyasow la ni wagati laban ninnu kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la u ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma ni o ye ko u ka fɛɛrɛw bila sen ka yaasa ni waleya jugu min bɛ ka ta ka ɲɛsin jamanadenw ma fɛɛrɛ bɛ se ka sigi a la cogoya min na fɛɛrɛw ka sigi sen kan ka kɛnɛya tigilamɔgɔw k'u ka baarakɛtaw jateminɛ maa minnu bɛ ni u ye waleyaw kɛ ni o ye waleya bɛnbali ye ka ɲangili ta ka ɲɛsin u ma u ni ɲangili min ka kan hadamadenya hakɛ lafasali i n'a fɔ u b'a fɔ cogoya min na ani o kɔfɛ fana ko an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ni u bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔw ye u bɛ kɛ u ka ɲɛmaaw de ɲɛkɔrɔ ka layidukan ta i n'a fɔ kɛnɛya sariyaw bɛ a fɔ cogoya min na wa ko n'u bɛ ɲangi fana u ka ɲangi i n'a fɔ kɛnɛya sariya bɛ a fɔ cogoya min o kɔfɛ fana u ye a ɲini an banabagatɔw fana fɛ ko an ka an kumacogow dɔn an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ma an kana na kuma bɛnbali fɔ u ma kuma min fana bɛ se ka kɛ degun ye u ma u ka baaraw kɔnɔna la ko an ka an kuma fɔcogow dɔn ani an fana kan ka waleya min ta ka u sɛgɛrɛ ni an taara an ka kɛnɛyasow la an ka jateminɛ kɛ olu bɛɛ lajɛlen na ani waleya jugu min taara ka ɲɛsin an ka kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu bɛ ɲorokaw fɛ yen nɔ mɛ kalo tile 24 ani mɛ kalo tile 27 san 2025 kɔnɔna la ko u bɛ o waleya jugu ninnu kɔn kosɛbɛ wa u y'a ɲini an ka fintigilakaw fɛ ko u bɛ u kɔ u ka kɛlɛ la ni o ye Bamanciwale kɛlɛli ye ka bɔ ba Maliba bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ka lafiya hɛrɛ ani baden lasegin jamana in kɔnɔna la jamanadenw ka lafiya kama hadamadenya lafasali tɔn jɛkulu ni o ye CNDH ye o y'a jira ko bɛɛ lajɛlen kan ka bonya i ka hakɛw kɔnɔna la mɛ kalo tile 25 san 2025 Sikaso fintigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ kɛ ɲɛnaminimafɛn karo 100 la min tun bɛ charbon bɔrɔ kɔnɔna la an ka donita mɔbiliba ninnu kɔnɔna la k'i kunda kucala kan
o kelen kɔfɛ ka ni ɲɛnaminimafɛn ka tɛgɛ kɛ a la u ye tɛgɛ kɛ an ka sifinnaka dɔ la min sisan bɛ san 28 na ni wagati in na a bɛ an ka finitigilakaw ka bolo ka détention provisoire la wa halisa u bɛ ɲininiw na yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a ko ɲɛdɔn cogoya min na maa wɛrɛ minnu nɔ bɛ a ko la tɛgɛ ka se ka kɛ olu la. Tɛnɛn juin kalo tile 2 san 2025 Senu ni Sogonikɔ dɔgɔtɔrɔso ni olu bɛ an ka sigida 6nan na olu ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goyita yɔrɔ ni o ye pano ye yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogoya min na kɛnɛya baaraw hukumu kɔnɔna la. A kɛnɛ kan monsieur Agib Dambele tun bɛ yen fo ka taga se nin yɔrɔ ninnu maire ni a dugutigilakaw ani an ka kɛnɛya minisiri colonel Assa Badialu tun bɛ Ture olu tun bɛ a kɛnɛ kan ka a ko nisɔndiya jira cogoya min na ni dɔgɔtɔrɔso maaw ye a jira ko u ye nin dɛmɛ min sɔrɔ ni o ye pano ye tiɲɛ yɛrɛ la ko a diyara u ye wa k'u b'a ɲini ala fɛ ala ka an ka jamanakuntigi fanga se baara min kalifara a ma sabula ko ni pano in sɔrɔli bɛna lafiya ba de kɛ olu ye u ka baaraw kɔnɔna la ni kuranw kun tigɛra degun ni tɔɔrɔ o kun ye olu ta ye wa banabagatɔw yɛrɛ fɛnɛ kun sɛgɛnnen don wa ko hali u ka banbagatɔw bɛ bila yɔrɔ min yɛrɛ la ni kuranw tigɛla jɔrɔ ni hami kun ye u ta ye nka nin pano sɔrɔli bɛna na caman de bɔ u ka jɔrɔnakow la o kɔfɛ monsieur Agib Dambele ni ale ye conseiller spécial chargé des œuvres sociales ye ale ye a ɲini ni dɔgɔtɔrɔso maaw fɛ k'u janto ni pano ninnu na yaasa a bɛ se k'u mago ɲɛ wagati kuntagalajan kɔnɔna la cogoya min banabagatɔw yɛrɛ fɛnɛ ni banabagatɔ somɔgɔw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min o kɔfɛ colonel Assa Badialu Ture a ye kuma ta a kɛnɛ kan k'a jira ko kɛnɛya nafa ka bon kosɛbɛ jamana yɛrɛ ka tagaɲɛ la o hukumu kɔnɔna la ko n'i ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin kɛnɛya kelen kelen fɛn o fɛn ma a bɛ i n'a fɔ i ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamana yɛrɛ de ma o hukumu kɔnɔ a b'a ɲini kɛnɛya baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɛ ko baara min kalifara u ma ni o ye k'u mago don mɔgɔw la ka kɛnɛya sabati u farikolow la ko u ka o baara kɛ hakɛcogo ɲuman na i n'a fɔ u ye kalikan ta don min na u bɛna kɛ dɔgɔtɔrɔ ye ko u k'u janto banabagatɔw bɛɛ lajɛlen na ni maa min sera u ma u ni furakɛli min ka kan u ko o lase u ma wa fana k'u kuma fɔcogo dɔn maaw ma sabula u kan ka kɛ dusumanlɔnbaga ye wa olu de kan ka kɛ maaw ye minnu bɛ banabagatɔw ani banabagatɔ somɔgɔw jigi sigi. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Abidjan Usumani Sonko ni ale ye Senegal premier ministre ye n'ale kelen bɛ ka taama boloda Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la jumadon mɛ kalo tile 30 san 2025 a tun bɛ Côte d'Ivoire kunnafonidilaw ka kuma baranin na a ye a jira ko u ka fangaw fara ɲɔgɔn kan yaasa lakanabaliya min ɲɔɲɔlen bɛ farafina woroduguyanfan ani a Sahel jamanaw kɔnɔna la fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali Burkina Faso ani Niger jateminɛlikɛla dɔw ye a jira ko a ka kuma in bɛnnen bɛ a wagati kɔnɔna la sabula lakanabaliya ɲɔɲalen bɛ o yɔrɔ caman na bamanci wale tigilamɔgɔw fɛ o hukumu kɔnɔna la monsieur Sonko ye a jira ko ani a baarakɛɲɔgɔn ni o ye Côte d'Ivoire premier ministre Robert Begere Mambe ye ɲɔgɔn ye ani u ka jamanakuntigi wa k'u ka ɲɔgɔnyew kɔnɔna la u kumana fɛn caman kan ni o dɔ ye lakanako u bɛ se ka fɛɛrɛw sigi o sen kan cogoya min na lakana ka sabati farafina woroduguyanfan ni a Sahel jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sabula a y'a jira ko bamanci wale ni wagati in na a kelen bɛ ka diɲɛ labɔ wa a dekun ni a tɔɔrɔ ka bon kosɛbɛ Senegal ni Côte d'Ivoire yɛrɛ ma ko o hukumu de kɔnɔna la u bɛna fɛɛrɛw bila sen kan ka lakana sabati farafina woroduguyanfan ani a Sahel jamanaw kɔnɔna la o kɔfɛ fɛnɛ a y'a jira k'u bɛna bolodi ɲɔgɔnmaw kɛ yaasa jamana in fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ o bolodi ɲɔgɔnmaw kɔnɔna la cogoya min na o kɔ Robert Begere Mambe ye kuma ta ale ye a jira ko kabini ni san 2023 kɔnɔna la min ye Côte d'Ivoire ani Senegal u ka bolodi ɲɔgɔnmaw kɔnɔna la jago nasira fɛ a kɛra sababu ye ni jamana in fila bɛɛ lajɛlen ye tɔnɔmabɔ kɛ ni sefa wari miliyari 50 ɲɔgɔnna ye wa ko halisa u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan ka taa ɲɛ ni o sira kelen ye yaasa jamana in fila bɛɛ lajɛlen bɛ se cogoya min na ka bolodi ɲɔgɔnma in ka a tɔnɔmabɔ wa hɛrɛ ni baden bɛ se ka segin ka na cogoya min na farafina woroduguyanfɛnw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ dan bɛ se ka sigi kɛlɛ ninnu na jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. N'an bɔra yen an bɛ taa Senegal jateminɛlikɛla dɔw ye a jira
ko Macky Sall ni ale bɔra fanga la san 2024 avril kalo kɔnɔna la ni Basiru Jɔmayi Fayi ka jamana kuntigi sigi ye. Olu ye a jira ko kabini ni Macky Sall bɔra Senegal jamana ɲɛmaya la ko Basiru Jɔmayi Fayi ka tile la ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na a ka baarakɛta tɛmɛnw kan. A jirala ko sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la ko a nɔ bɛ yurugu walew la sabula hani maa minnu tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka jamana kuntigiya kɔnɔna la ko tɛgɛ kɛlen bɛ o caman na sabula u nɔ yera yurugu walew la. Nga maa dɔw fana ye a jira ko Macky Sall bɛ a fɛ ka i kanbɔ Nations Unies maaw ka secrétaire généraliya de nɔfɛ ko ani Emmanuel Macron ni o ye Faransi jamana kuntigi ye ko ani o ye o kuma kɛ ko a bɛ i n'a fɔ a bɛ fɛ ka kɛ Nations Unies maaw ka secrétaire général de ye Antonio Guterres ni ale ka fanga kan ka ban décembre kalo la san 2026 kɔnɔna la. Maa dɔw ye a jira ko a bɛna na gɛlɛya kosɛbɛ sabula ka kɛ ni kuma minnu yɛrɛ bɛ Macky Sall kun kan k'a tɛ se ka kɛ ONU secrétaire général ye sabula ko Macky Sall ka fanga wagati la sifinaka dɔw bɛ yen nɔ olu bɔnɛna u ni na ka sababuya kɛ Macky Sall kun t'a fɛ ka fanga bila wa ko yurugu wale minnu ni o kofɔlen bɛ jamana kɔnɔna la k'a nɔ bɛ o la o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a bali a ka kɛ ONU ka secrétaire général ye wa ko don tɛmɛnenw na États-Unis jamana ɲɛmaaw yɛrɛ fɛnɛ ye a jira ko a ye dankari kɛ hadamadenya hakɛw la sabula maa minnu bɔnna u ni na a ka tile la ko olu bɛ se k'a fɔ ko dankari la hadamadenya hakɛ dɔw la. Nga maa dɔw ye a jira ko Macky Sall a bɛ se ka kɛ a bɛ kɛ Nations Unies maaw ka secrétaire général ye sabula maa dɔw y'a jira ko bɛnkan bɛ ani Paris, Washington ani Bruxelles ni ɲɔgɔn cɛ ko olu bɛ se k'a dɛmɛ ka kɛ Nations Unies secrétaire général ye. Nga jateminɛlikɛla dɔw kɔni y'a jira ko a ko siga bɛ olu la nga u kɔni bɛ jateminɛ la a ko la fɔlɔ. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibirabaarakɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na. An b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma. Ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la. Shukran.